Bamanyare chani muso amba fo bela jele ngo au bisimila radio Joliba Fm sira fɛ sa bi nɛgɛ kaɲa kɔnɔntɔn sanga bisaba o dala gosira sa abano ka fɔ ni o waati sera ka ba min ye aw ka kunnafoni gafew kɔnɔ kumaw ye ka olu ba yɛlɛma aw ye todun kana sa an bɛ aw ɲɛsin aw ma bi aw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ fiɲɛ kɔlɛ la Bubakar Traore kuma bara ɲɛfɛ Tolo Amadu gafew bɔra gafew kumana fana wa an bɛna gafew kɔnɔ kumaw ka olu ba yɛlɛma aw ye ka ɲɛfɔ aw ye yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na an karamɔgɔ Jalo ale bɛ kɛnɛ sɔrɔ bi sa an b'a fɔ ngo a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa kalanden ale bɛ fiɲɛ siraw fɛ ni wagati kɔnɔna na. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni gafe fɔlɔ min ni o bɔra bi n'o b'an bolo sa o tɛ dɔwɛrɛ Nouvelle Horizon ale ka dakuruɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la sa ale y'a yira k'a fɔ ko min ye barikani maaw ye olu ni Niger sɔrɔsiw ko olu fara bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ don min na i ko bisa ka wulikajɔ ko o kɛ Mali ale ni Niger frontière fanfɛla la sa dancɛ min ni o bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko a sababuya tɛ dɔwɛrɛ sa ka se ka wulikajɔ ko sabati min ye maajugu ye n'o ye État islamique maaw ye sa ka se k'a lajɛ ka maa dɔw ka olu daragi a ko kɔnɔna la o hakilina min ni u y'o boloda u ni ɲɔgɔn cɛ sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw y'a yira na cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko maa 4 bɛ yen nɔ sa ni olu tun bɛ ɲinina don tɛmɛlenw kɔnɔna la kosɛbɛ k'an bɛ don min na i ko bi sa ko tɛgɛ dara olu kan o hakilina yɛrɛ la sa ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la État islamique maa filanan belebeleba yɛrɛ ko tɛgɛ dara ale kan n'o ye Irisa al-Sarawi min ni a tun bɛ ɲinina don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa k'an bɛ don min na i ko bi sa ko finitigiw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la sa u sera ka tɛgɛ da Irisa al-Sarawi kan Irisa al-Sarawi min ni maaw ka hakili lajigila sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon y'a fɔ cogoya min na sa ko ale senba bɛ min ye journaliste minnu ni olu tun bɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ fɔ la min n'o bɛ RFI kɔnɔna la sa n'o ye Christine Dupois ale ni Claude Verlon don tɛmɛlenw kɔnɔna la olu minnu fagara ni jamana fanfɛla in na sa ko nin cɛba in a yera a ko kɔnɔna la wa depuis waatiw la sa ko ɲinili o tun bɛ ka boloda ale fanfɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw u b'a fɔ la cogoya min na sa ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye tɛgɛ ko o kɛra nin cɛba in na. Kunnafoni gafew hakilina kɔnɔna la halisa an bɛ to Nouvelle Horizon kɔnɔna la sa ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa jamana camancɛ yan fanfɛla la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ko centre Mali fanfɛla la sa k'a yira la k'a fɔ ko MINUSMA maaw olu bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'u kɛn bɛ k'a kɛ u ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye El Gassim Wane don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa k'a tun y'a yira k'a fɔ ko tile 50 hakilina kɔnɔna la a bɛna wulikajɔ ninnu sabati mun ye MINUSMA ye sa ko u yelen do sira caman fɛ bari min ye ka se ka kalanw ka olu boloda jamana camancɛ yan fan fɛ Mali kɔnɔna la yaasa ni bɛn ni kelenya min ni o bɛ kɔnɔla malidenw bɛɛ lajɛlen na sa ni o bɛ se ka kɛ ko salama ye kosɛbɛ ko sinsinlenba o hakilina de kɔnɔna la sa MINUSMA ɲɛmaaba El Gassim Wane a y'a yira kunnafoni dilaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouvelle Horizon kunnafoni dilaw sa ko ni wulikajɔ k'a bɛ kɛ sababu ye sa min ye maa caman ka faamu k'a fɔ ko MINUSMA ni u bɛ kɛlɛ fana kɛ bari ko an bɛ don min na i ko bi sa k'u ka laɲiniba tɛ kɛlɛ u ka laɲiniba tɛ dɔwɛrɛ sa ko maliyɛndenw yɛrɛ dama bɛ se ka bɛn ni kelenya min ni o bɛ kɔnɔla n'o o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ni kibaruya in bɛɛ lajɛlen a El Gassim Wane a y'a di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kunnafoni di gafew dilanw ma sa mun ye Nouvelle Horizon maaw ye k'a yir'u la sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la Mali fantan ani 4 n'u bɔra camancɛ yanfanw na sa ko MINUSMA k'u bɛna wulikajɔ wɛrɛw kɛ wulikajɔ minnu n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ka bɛn ka o nati jamana kɔnɔna la hali ni k'a sɔrɔ olu bɛ dɔɔnin ni kɛlɛ ye tagabolo ye sa ko bari ko sira caman bɛ MINUSMA kɔnɔna la i n'a fɔ El Gassim Wane a y'a lase cogoya minnu na Nouvelle Horizon maaw ma ko don nataw kɔnɔna la ko u bɛna olu yira an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn o ye tare nin ko la ka d'a kan kɛlɛ min ni an b'o fɔ la sa waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni dɛmɛw nana tagabolo fana la sa min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni faamuya ye cogo bɛɛ lajɛlen na an ka laɲiniw ye jamana kɔnɔna la Nouvelle Horizon maaw ka fɔ don an ka fɔ tɛ. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni gafew kɔnɔna la an bɛ taa nin waati in na Soir de Bamako kɔnɔna la Soir de Bamako min ni ale bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jamana premier ministre kɔrɔlen n'o ye Dr Boubou Cissé ale min ni ale kɛra Ibrahim Boubacar Keita ale ka premier ministre don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko Dr Boubou
Sise sa ko ay wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ sa ko ka ɲɛfɔli dɔw kɛ o ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la ko a bɛna ye kosɛbɛ min ye politiki bunakun kan Mali yɛrɛ fantan ani naani na ko ka d'a kan ale ye maliyɛn ye Dr Boubou Cisse a ka ɲɛfɔli la sa gafe in kɔnɔ sa a yira sa k'a fɔ ko waleya caman bɛ yen nɔ ko olu bɛ fɔle Boubou Cisse ko la sa ko bari o waleyaw bɛɛ lajɛlen ko o galon tigɛra sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la sariya tigilamɔgɔw fɛ ko o galon tigɛli min ni o kɛra k'a bɛ kɛ sababu ye sa ka ale yɛrɛ yamaruya don nataw kɔnɔna la halisa politiki bunakun kan ale ka se ka baaraw kɛ baara minnu ni o bɛ jamanajɔ ko fɔ ko ka d'a kan ko Mali mako bɛ a ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na hali ni ka sɔrɔ waati dɔ la Dr Boubou Cisse ale yɛrɛ ka fɔli la sa ko maliyɛnw ko maa caman ye fɛn caman ŋaniya ni ale ye min ni o tɛ ale kɛcogo ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la wa a ye ni gafe min ni kunnafoni min ni a y'a fɔ sa a y'a di Soir de Bamako maaw yɛrɛ ka ɲininkali la sa u y'a yira ko yala ni kumakan min ni o filɛ nin ye Boubou Cisse da sa ko yala maa tɛ se k'i yɛrɛ ɲininka ni ka sɔrɔ jamanakuntigi kalata min ni o bɛ labɛnna jamana kɔnɔna la don nataw kɔnɔna la ni ka sɔrɔ a bɛna ye o ko kɛnɛ kan bari a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la sa a ko ka kow to o waatiw la n'o sera min kan ka fɔ ko o bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen an ye nin kunnafoni an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. O Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la sa kibaruya o bɔra ka bin a kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko min ye Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi ale y'a yira sa k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian min ni o ye ale ka minisiri ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko don tɛmɛnlenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ye waleya caman boloda ɲɔgɔn fɛ min ni a bɛ Mali jamana Faransi jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛfɔ la sa n'o ye ministre des affaires étrangères wa Jean-Yves Le Drian min ni o bɛ kofɔla ni wagati in kɔnɔna la sa k'a y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko min ye Faransi ye k'u tɛgɛ janen don wa u jɛnbɛ ka se ka baara kɛ u ni camancɛ fanga maaw ɲɔgɔn fɛ sa ko k'a yira k'a fɔ waleya minnu ni jamana in bɛ ka o ɲini sa ko a tɛ kɛ cogo si la Faransi jamana kɔ wa ale Jean-Yves Le Drian ani Faransi jamanakuntigi u ka dɛmɛ kɔnɔna la sa k'u tɛna Mali to kɔ cogo si la wa jateminɛ ko u bɛ ka o kɛ nin waati in na gwari ko o bɛ bɔlen k'o ɲɛsin min ye finitigiw ma don nataw kɔnɔna la sa ko min ye fanga ye o ka se ka segin civiliw ma cogo minnu na Soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian a ye nin kumakan minnu ni a y'a bɔ ka bin ko maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka Faransi yɛrɛ ka finitigi minnu ni olu ka taali ko o bɛ sen na sa ko yala o ko bɛna sinsin wa ni ka sɔrɔ halisa Faransi b'a fɔ la k'a fɔ ko olu ɲɛ bɛ Mali la u ɲɛ gɔri ko o bɛ bɔlen k'o ɲɛsin Mali ma Soir de Bamako maaw ka fɔ la sa ko yala Faransi sɔrɔsiw yala olu bɛna taa bilen wa ka d'a kan u ka minisiri min n'o ye Jean-Yves Le Drian sa ale y'a yira k'a fɔ Faransi jamanakuntigi a ye fɔli dɔ kɛ ni o ye k'a fɔ ko a laɲini ye k'a fɔ Faransi finitigiw ko olu ka segin bari ale min ye ministre des affaires étrangères sa ale bɛ k'a yira k'a fɔ kumakanw kɔnɔna la k'a fɔ ko dɔ bɛna fara Faransi cɛbɔw kan Mali kɔnɔna la ko Soir de Bamako maaw ka fɔ la sa ko nin kumakan fila ko u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo si la wa ni mun bɔra la don nataw kɔnɔ an b'o lase maaw ma anw ka fɔlen tɛ an y'o de fɔ n'an ye mun ye gafew kɔnɔ an b'o de lase Soir de Bamako maaw olu de gɔri siginin kan. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni gafew okumu kɔnɔna la sa an bɛ taa kunnafoni gafe mun na nin waati na o ye les échos wele olu y'a yira k'a fɔ ko commune mun ne bɛ wele Mali kɔnɔna la sa ko Kewa na o ye cercle ye Jɛnɛmara kɔnɔna la sa ko min ye kalanso 7 an bɛ don min na i ko bi ko olu daw suwara o kalanso 7 min ni o daw sugara ni kɔnɔna la sa Jɛnɛmara kɔnɔna la sa ka waleya bɛɛ lajɛlen ma kɛ ɲuman ye k'a sababuya kɛ sa ko min ye maajuguw ye n'o ye terrorisiw ye sa ko olu de wuli ka jɔ kɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la ka ɲɛsin nin kalanso 7 ninnu ma sa ko k'a latigɛ k'a fɔ ni kalan ma ɲɛ k'a bɛ kɛ yen nɔ cogo si la u kana sɔn cogo si la min ye musomanw ye ko olu ka ye kalansow kɔnɔna la o hakilina la sa karamɔgɔ minnu ko ni olu bɛ yen nɔ ni karamɔgɔ musomanw don ka fara kalanden musomanw kan u y'a laɲini sa terrorisiw ninnu k'a fɔ ko olu bɛɛ ka segin so o hakilina de la sa min ye kalanso ninnu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen sa u farala
fala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko ka kalanso ninnu u k'a da u suwa fo jamana maaw olu ka wuli k'u jɔ ni nin ko ye ko ka sababuya kɛ sa ko ka maaw hakili jigin k'a fɔ nin bɛ jɛnɛ mara de kɔnɔna la ko jɛnɛ min n'a bɛ mɔti fanfɛla la ko bari an bɛ don min na i ko bi ni jamana in fanfɛla la sa ko min ye an ka finitigiw ye k'olu ka dɔgɔ ye kosɛbɛ wa don nataw kɔnɔna la sa ko terroriste ko y'a yira k'a fɔ ko u bɛna tila ka segin ka na lajɛli kɛ yanni o lajɛli bɛ sisan min ye karamɔgɔw ye olu y'a sigi u yɛrɛ kan sa k'a fɔ k'u ka kalanso ninnu ko k'a da suwa o hakilina la sa kalanso 7 kɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ soir de eko mɔgɔw olu b'a fɔ la an ye cogoya min na sa ko kalanso 7 bɛ yen nɔ minnu ni olu da suyalen don k'u ka gɔri ka o bɔ k'o ɲɛsin min ye kalamɔgɔw ma ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ko fɛɛrɛ ka ɲini nin ko la yaasa kalan ale bɛ se ka kɛ cogo min. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni gafe hakilina la halisa an bɛ to les échos wele kɔnɔ ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye iji min ni o ye ɲinanta ye sa san 2021 ko a dabilala fo k'a fɔ k'a dabilala a ko bɛɛ lajɛlen ko Mali ɲɛmaaw ko u y'a sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko olu ka ko sigilen tɛ bari min ye makankaw ye sa olu de y'a latigɛ k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa coronavirus bana ko hakilina kɔnɔna la sa ko min ye ɲinan ijiw ye ko ka o ɲɔngiri jamana caman bɛ yen sa ko olu k'u ka jaabiw dira yanni Mali ta ka di sa ko bari an bɛ don min na i ko bi sa Mali yɛrɛ kɔnɔna la sa an ka minisiri min ni o bɛ diinɛ kow bɛɛ lajɛlen kunna sa k'a yira k'a fɔ min ye ɲinan iji taga ye sa ko o ɲɔngirila ni iji min ni ale ye silamɛya jɔsen 5nan ye sa k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ les échos maaw b'a fɔ la yan cogoya minnu sa ko a kɛra gɛlɛyaba ye diinɛ tigilamɔgɔw ma ka d'a kan maa caman bɛ yen ko olu t'u ka musakaw bɔ ka ban k'u ka musakaw sara ka ban kɔnpanyi caman ye min ni a bɛ taa lajɛ sa ka taa ni sariya ninnu ka taa nin ko sigi sen kan ka taa nin seli waleya ninnu ka taa a sigi sen kan makan ko bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa min ni o kɛra nin ye sa k'a kɛra sababu ye ka se ka iji ka ale bɔ a ma ɲinanta fana i n'a fɔ salon ta o bɔra a ma cogoya minnu na sa ko ɲinanta fana ko bɔra ma a bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ sa ko coronavirus min n'o bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi yala la sa an ka dugawu kɛ bana in a ka se ka bɔ jamanaw kɔnɔna la cogoya min na yaasa waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na les échos maaw olu de ka fɔli ye nin k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi iji ko ale ɲɔngirila Mali kɔnɔ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Ka kunnafoniw kun cɛ sa an b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka faso minisiriw bɛɛ lajɛlen sa olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ minisiri kuraw n'an ko conseil de cabinet ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye o hakilina kɔnɔna la sa jamana kuntigi min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi sa a ye wele kan di minisiriw ma ka baara siraw yira minisiriw la baara sira minnu n'a bɛna kɛ sababu ye sa ko jamana yɛrɛ ale bɛ se ka yiriwa cogoya minnu na tagabolo kɔnɔna la o hakilina kelen na sa maa caman bɛ yen i n'a fɔ les échos maaw y'a fɔ cogoya min na sa minnu ni u y'u ka dusuma kasi yira a ko kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko tagabolo minnu ni olu dilen don minisiriw ma sa ko caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ se k'a fɔ sa ko tɔ ka jɛ a ko kɔnɔna la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an bɛ don min na i ko bi sa ko Mali gouvernement kura in yɛrɛ sa maaw ka fɔ la sa ko u kan ka k'u ɲɛsin kosɛbɛ min ye baarakɛlaw olu bɛ baara bila ko minnu na jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi k'u ɲɛsin o waleyaw ma kosɛbɛ yaasa ni baara bila ninnu ni olu bɛ se ka dabila jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na les échos maaw ka fɔ la sa ko jamana ɲɛmaaw kɔni u ka nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna la sa u ye kankaridakanw kɛ ɲɔgɔn ye ka kalenkanw di ɲɔgɔn ma kalenkan minnu n'a bɛna kɛ sababu ye sa maaw ka faamuya la ni jamana ni ale bɛ se ka bɔ sen kelen dɔn min ni o b'an bolo an bɛ don min na i ko bi n'o bɛ se ka dabila cogo bɛɛ lajɛlen na bari don nataw kɔnɔna la sa baarakɛlaw olu ka ɲɛmaaw olu y'a yira syndicats ka ɲɛmaaw olu y'a yira les échos ka fɔli la halisa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la u k'u ye revendication minnu bila tabali kan k'u tɛ se k'u kɔ cogo si la ni fɛrɛ ma ɲini o revendication ninnu na ko min ye grève ninnu ye n'o ye baarabilaw n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ko o waleyaw ko u b'o ta o kumakan minnu ni o tɛmɛna baarakɛlaw ka ɲɛmaaw olu ni gouvernement maaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga sa a ye kalenkan di baarakɛlaw ma k'a yira k'a fɔ les échos maaw ka fɔ la sa ko a ka gouvernement u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye laɲini ninnu minnu ni baarakɛlaw ni bɔ k'o kɛ sa o laɲiniw bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogoya minnu na ni kibaruya an y'a bɔ les échos kɔnɔ wele. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew.
Ni kibaruya de bɛ dansiri an ka bi kunnafoni gafew la kunnafoni gafe minnu farala ɲɔgɔn kan radio Joliba kɔnɔna la yan sa ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fiɲɛ kɔlɛ Bubakari Tarawele kuma barani ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko kan bɛn aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la